Jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ye laseli kɛ sibiridon ka sɛrɛdasu kalanso olu kalandenw minnu tilala kalan na Ameriki yan ko Ameriki kun ma deli ka ni ɲɔgɔnna ɲini a ka sɛrɛdasiw fɛ ni o ye ka fɛn caman kɛ yɔrɔ caman na wagati kelen na. Nin wagati yɛrɛ la Ameriki sɛrɛdasiw bɛɛ Ukraine dusukuma fasojama kɔkɔrɔma don u ka kɛlɛ la kanabilali nɔfɛ. An ka sɛrɛdasiw bɛ baara kɛ tile kurukara bɛɛ kɔnɔna la yaasa marifakisɛw ani maramafɛnw olu ka se ka taa dugumasira, jikansira ani pankunu sira fɛ. Ameriki jamana ka sanfɛ sɛrɛdasiw a ye balo kerenin ka bɔ sanfɛ kana duguma o daminɛ ka balo bayirika caman de fili ka bin Gaza jamakulu ma, fasojama ma, ka da dankarili laban min bɔra Iran fanfɛla la ka ɲɛsin Bani Israɛla ma. An ye an terilakaw fara ɲɔgɔn kan, arabudugu fɛnɛ b'o la, yaasa ka se ka nin dankarili k'a kɔn ka segi. Donald Trump ale ko Joe Biden ko a bɛ kan ka Ameriki sɛrɛdasulakaw bila ka taa waleya kɔnɔ mun waleya ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ. An ka jamana lamɔlɔyara kojugu wa jamana ɲɛmɔgɔ min b'an bolo yurugu jamana ɲɛmɔgɔ don ani a koronen don. Joe Biden o de bɛ kan k'an lase guerre mondiale sabanan ma wa o de bɛ sen na sisan. Donald Trump ko k'a man ka sɔn ka farati ka kɛlɛ kɛ ni Rusila ye walima Chinois jamana. A ka fanga ɲini jabaranin dɔ a ye layidu ta ko Ameriki sɛrɛdasiw ko u bɛna bila kɛnɛmako ci la mun bɛ Ameriki ka nafa bila sanfɛla la fɔlɔ. B'a ɲini farajɛ jamanaw fɛ an ye wari mun don u ka minɛnw bilali la ka taa Ukraine u k'a sara an ye. U kan ka kɛ sisan nka Joe Biden ale ka fɛgɛ wa a tɛ bonyali kɛ yaasa ka o wari in kani. Biden a ko Ameriki sɛrɛdasiw k'u bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnma baaraw ko k'olu koloma gɛlɛya ani ka u fanga sinsin poropuruli ani bagabagali kan. An ka danbew olu lafasali k'an kɔda tunturulakaw la ka bɛn makaran ani ka kanabilali ko fɛnɛ makaran ani dayɛlɛli. An ka finitigilakaw kosɔn an bɛ waleya kɛ Ameriki bɛ se ka mun kɛ i n'a fɔ fasojamakulu ani ale de ye sebaga ba jamana ye duniya kɔnɔ. Ale de ye bɛɛjɛ fanga o jamana ba fɔlɔ ye duniya kɔnɔ. Ameriki jamana ka sɛrɛdasiw ka minisiriso ye laseli kɛ ko sɛrɛdasiw ka duguma sɛrɛdasiw cɛta ani jikan sɛrɛdasiw ani sanfɛ sɛrɛdasiw san 2023 la ko a ka laɲiniw ma se ka sabati ni sɛrɛdasiw cɛta mɔgɔ 40,000 ye. Donald Trump ale ko ka da kan mɔgɔ caman u tɛ fɛ ka taa Ameriki sɛrɛdasiya la. A bɛ mun wele k'a fɔ ko guerre kɛli o politiki ani ka saniyali kɛ politiki sanfɛla la ka bɔ Joe Biden yɔrɔ la k'o de kama nin waleya bɛ sen na. N bɛ sɛnɛ kolo gɛlɛya ani an ka danbew k'o lasegi Ameriki finitigilakaw ma wa marxisme hakilila o tɛna yamariya, communisme o fɛnɛ tɛna yamariya wa an b'an mabɔ fanga kɛkojuguya fɛrɛ hakilila bɛɛ la fascisme. Ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i y'a ye cɛta a jiginna ko kun caman de b'a la ko a dɔ ye o ye sɔrɔ kɔgɔbaliya ko o b'a to kun caman bɛ funankɛninw bolo ani u b'u kɔlɔsi jamana ka cakɛda baarakɛyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnla denmisɛnninlakaw minnu bangena san 1970 ka na san 2012 wagati la.